Bukavu ye duguba ye RD Congo kɔrɔnyanfan fɛ, maa miliyɔn 1 ɲɔgɔn tun sigilen bɛ yɔrɔ min na. Wa o duguba in, o de binna M23 banbagaci kulu ani u dɛmɛbaa Rwanda kɛlɛcɛw ka bolo kan, hali k'a sɔrɔ kɛlɛ bunnen ma kɛ, sabula kabini jumadon tɛmɛnen, a tun ɲinina RD Congo kɛlɛbolo fɛ ko u ka dugu in bila, olu ni u somɔgɔw ani u ka minɛnw, ka kɛlɛdagaw bɛɛ lajɛlen bila. Bukavu dugu binnen, o bɛ Lac Kivu babolo bila M23 banbagaci kulu ani u dɛmɛbaga Rwanda kɛlɛcɛw ka bolo kan, o babolo mun nafa ka bon kosɛbɛ jago ani hadamadenw olu ka taama sira fɛ ni mara in kɔnɔna la. RD Congo marabaajɛkulu ye jateminɛ sɛbɛn dɔ bɔ, o mun kɔnɔna la, u b'a pereperelatigɛ k'a fɔ k'olu kɛlen don ka Bukavu kow taabolo lajɛ ko ɲuman. Ka fara o kan, u ye jalakilikanw bin ka ɲɛsin Rwanda ma, sabula ko jamana in b'a fɛ ka RD Congo kɔrɔnyanfan daraki ani ka a nafolow suɲɛ. Farafinna jɛrɛtɔnba Union africaine y'a ɲini M23 ani a dɛmɛbagaw fɛ k'u ka taga ka bɔ RD Congo dugukolo kan, o jamana mun fan dɔw tɛ a marabagaw ka bolo kan.